an bɛ suratul an'am na tako filanan Muhamadu a fɔ fɛn jumɛn kelen don n'o de ka bon shahadatan seere ɲɔgɔnya la Muhamadu a fɔ ye ko Ala de ye seere ye ne Muhamadu cɛ ani aw magankaw wayo jiginna ka na ne Muhamadu ma nin kuranɛ in na li unzirakum tarne na aw bagabaga ni kuranɛ kumakan ye wa man ani mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ kɔnɔ balaga n'o ye kuranɛ sɔrɔ a fɔ aw langale na tashahaduna aw bi seereya ko a faralen bɛ Ala kan Ala caman wɛrɛw la o kura minnu ye dɔwɛrɛ ye Muhamadu a fɔ ne ti seereya ni Ala caya ye Muhamadu a f'u ye ko i k'a dɔn ko in yɛrɛ Ala ko in yɛrɛ ye cogo min ye Ala kelen don ilaha min ye Ala kelen ye wa i k'a dɔn ne Muhamadu ne kɔdonnen bɛ ka bɔ fɛn bɛɛ ma tushrikun n'a b'o fara Ala kan a ko cogo di qul Muhamadu a fɔ kafiri ninnu ye ayu shay'in fɛn jumɛn de don akbaru shahadatan n'o de seereya ka bon n'a fɔ ni sababu nuzuli aya in jigin sababu kɛra kafiriw de y'u dalajɛ maga maabaw ka kira wele ko mɛ e kɔni kɛra i b'i yɛrɛ sɛgɛn don o don i bɛ kuma kura la mɔgɔ mago t'a la mɔgɔ tɛna tugu i la o tuma na i tɛ nin dabila sa wa seereya yɛrɛ jumɛn bɛ e bolo min b'a yira ko e ye kira ye e ka seereya ye mun ye dalilu jumɛn de b'i ka kiraya yɛrɛ la an bɛ fɛ k'o faamu seere jumɛn b'i bolo bon kira ko ale ti seere wɛrɛ dɔn ayu shay'in akbaru shahada ale ti seere foyi dɔn min ka bon ka tɛmɛ Ala kan Ala de y'ale seere ye kumana ni seere b'ale la o ye Ala ye a y'o de f'u ye qul Allahu Muhamadu a f'u ye ko Ala ko seere foyi t'e la Ala ko Ala de ye seere ye bayni ne Muhamadu cɛ wa baynakum ani aw cɛ wa uhiya ilayya wa Ala ye wahayu kɛ ka na ne ma hazal qur'ana nin kuranɛ na li unzirakum bihi nga aw bagabaga a ka walejugu dabila a ka bolisɔn dabila a ka segin a kɔ ka tugu Ala kelen kɔ ka Ala kelen bato kuranɛ in cira ma o de b'a kɔnɔ wa man balaga ani kuranɛ mana se maa o maa ma sisan kira bɛ ka kuma jeni fɛ magan kafiru mais a ko Ala ye kuranɛ in di an ka bɔ walejugu la mais aw dama tɛ dɛ wa man balaga kuranɛ mana se maa o maa ma kuranɛ mana se maa o maa ma aw n'o bɛɛ bɛ don nin hukumu in kɔnɔ o de la kuranɛ secogo mɔgɔ ma baya ko filɛ nin ye n'i ko baya dɔrɔn i ye kɛlɛbaw kɛlɛba mais i yɛrɛ bɛ kabakoya kuranɛ aya dɔ tɛ wa i bɛ kabakoya Alakira ka hadisaw t'a kan wa mais Alakira ye yamaru kɛ fana bil amri ko a ye n'a kɛ a ye na baya kɛ Alakira ko ten de bil amri mais an ye ɲɔgɔn faga ka sinjiw tigɛ ka balimayaw ban ka ɲɔgɔn kanu bɔ ɲɔgɔn dusukun na ni bolojigin ni bolominɛ ye mais bolojigin amuru tɛ yen bolominɛ amuru tɛ yen Alakira m'a fɔ maa si ye i bolo minɛ n'i bɛ seli a tɛ diɲɛ kitabu si kɔnɔ dɔw kɔni ko anw kɔni ye Alakira ye n'a bɛ seli a b'a bolo minɛ bon o b'a yira i la bolominɛ kelen kun tɛ ko in ye parce que ni mɔgɔ min i bɛ kabakoya min na o de bɛ fɔ ne taara sɔrɔ juma alimami yɛrɛ kɛn bɛ ka pantalon de don a kɛn bɛ ka karavati siri mɔgɔw b'a fɔ mais parce que peut-être o tun t'a ka laada ye
sinon i donna misiri min kɔnɔ ka alimami karafatelen sɔrɔ don o don n'i b'o karafatelen i t'o lakali maa si ye ko alimami kun karafatelen don mais n'a bɛ jalamugu ni dulokibaw de don don min na n'i ye karavati y'a la i b'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛ ye alimami ye karavati b'a la o tuma na o de bɛ kɛ kabako ye bon bolominɛ hadisa o hadisa bɛ silamɛya kɔnɔ diɲɛ na a bɛɛ k'o de ɲɛ ye a si m'a fɔ ko a y'a fɔ a bɛɛ k'o de ɲɛ ye mais a si m'a fɔ a y'a fɔ a tɛ o bon o tuma na o ye bolo jigini ni minɛni ye mais n'i ye baya lajɛ baya sigilen bɛ silamɛya bɛɛ de k'a bɛɛ foyi t'a jɛ a fɔlɔ ye mun ye o ye tawhidu ye tawhid ala kelebandiyali ni bato ye k'a fɔ ala ye kelen ye tɛ dɛ ko ne yɛrɛ de ye layidu di ne t'i fila fara ni ala ye n ka fiyewu o kɛlɛ yɔrɔ bɛ min ni maa min ye silamɛ ye ko i dan bɛ ala la a filanan an ti suɲɛli kɛ mun y'an ka mujtamaw bi balawu ni kulekan jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi faamaw ye wari dun faamaw ye jamana kɛ tan o tuma na suɲɛni de ye jamana ci n m'a fɔ mali nka mɛ c'est à dire diɲɛ kɔnɔ suɲɛni de ye diɲɛ yɛrɛ halaki o tuma na i tɛ se ka suɲɛni valeur dɔn f'i ka se foyi t'i ye kɛmɛ ni min kɔ f'o ka tunu i na i b'a dɔn suɲɛni ye min ye i tɛ se ka suɲɛni dɔn fo i denkɛnin fagalen a halala nɔfɛ ka taa n'a ye n ti suɲɛli kɛ alors nin ko in i yɛrɛ bɛ silamɛya ye dɔrɔn alakira ye min fɔ dɔrɔn a sera quoi sallallahu alaihi wa sallam ni diɲɛ laban sera minnu mana fɔ u bɛ tiɲɛ minɛ a bɛ k'i n'a fɔ tasuma b'i tɛgɛ se ka sigi se ka jɔ ɲɔ tɛ hali kafiriw tɛ nin kɛlɛ kafiri finw minnu bɛ boli so kɔnɔ u tɛ nin kɛlɛ mais a kɛlɛ ye mun tiɲɛ don o don mɔgɔ ba joli joli bɛ k'a kɛ ka don arakumu u bɛ ka kule mais o bɛɛ kɔ ala ko a y'a kɛ ala ka jɔnw bɛ k'a kɛ alhamdulillah ala ni ce kumana n bɛ ka k'o de f'i ye yan a ko wa man balaga n mago bɛ yɔrɔnin min na wa man balaga la an karamɔgɔ dɔ ye ɲininkali kɛ ko tuma na ko minnu ma baya kɛ k'olu ye kafiriw ye wa n bɛ wa man balaga de ta yan n b'a fɔ ayi kafiriw tɛ ni min kɛra ɲumankɛla ye o ye mumini yɛrɛ dafalen ye ni min y'a kɛ ka ɲɛ o ye ala ka waliw yɛrɛ ye ni min y'a kɛ ka ɲɛ munna ala ko de ye wa man balaga ni ci ye min sɔrɔ bon k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye baya mɛn mali la yan o t'a wajibiya i kan munna bɛɛ n'i ka danaya karamɔgɔ de don aw wolola k'a sɔrɔ aw faw bɛ nin karamɔgɔ ninnu de nɔfɛ aw tɛ ɲuman ni juguman dɔn a na aw nujuru b'olu bolo yen n'olu ko baya tɛ tiɲɛ ye wa man balaga ti se e ma parce que iblagu min ye sɔrɔ a jɛngɛnnen don o tuma na e t'i ye o hukumu kɔnɔ a bɛ fɔ e tɔɲɔlen don nka minnu y'i tɔɲɔ olu kɔni b'i ka janimɛ kɛ bisharti n'i yɛrɛ kɛra ɲumankɛla ye tuma ni wa man balaga ni kuranɛ sera maa o maa ma mana kuranɛ sera anw ma yan siɲɛ caman a ɲɛjugu de kan a ɲɛjugu kan tuma na i y'a faamu ɲɛjugu min kan ala b'i juge o cogo de la mais ala t'i juge i n'a fɔ hakikatigiw ghayril maghdubi alayhim alors n'i ye maa o maa ɲininka sisan ko a kɔrɔ ye de yahudiyaw ni nazaraw ghayril maghdubi alayhim wala dhalin olu de ye yahudiyaw ni nazaraw ye dhalun el maghdubu alayhim e bɛ seli i bɛ sun i bɛ jaga bɔ so mɔgɔ fagala dabalijugu kɛra e tɛ maghdubu alayhi ye o man balaga a sera an ma ɲɛjugu de kan yɔrɔ caman na
yahudiya ni nasara tɛ dɛ magudubu ale ala dimina mɔgɔ min kɔrɔ ala diminen don cɛnikɛla bɛɛ kɔrɔ dɔlun minnu filila ka kɛ silamɛ ye boli b'e bolo ka kɛ silamɛ ye kɔrɔti b'e bolo o ye dɔluna de ye o caman bɛ misiriw kɔnɔ alors mais waman balaga ni kuranɛ sera mɔgɔ min ma a sera i ma ni ɲɛ min ye ala b'i juger n'o ɲɛ de n fɛ k'o yɔrɔ fɔ waman balaga la mana waman balaga kɔrɔ ye kuranɛ ma jigin magangaw dama kan a jiginna diɲɛ bɛɛ de kan mais a ma jigin diɲɛ bɛɛ kan ni surakakan ye nin de a bɛ ka faamu c'est-à-dire ala kan tɛ yen quoi n'o jiginna maa o maa kɔnɔ e t'i yɛrɛ kalama o ye ni ala cɛ ka jan nkalon don ala kan tɛ yen k'a fɔ arabukan de ye ala ka kan ye e kuma na ala ye arabu de ye nkalonfin n'i bɛ kuma mɔgɔ min fɛ a bɛ min mɛn i b'o de fɔ a ye masalan ne fɛ ka lɛtiri ci n fa ma ne fa tɛ tubabukan mɛn kuma fɔcogo la a tɛ arabukan mɛn e dun mago bɛ ka lɛtiri ci i fa ma mais a ka dugu la kan minnu bɛ mɛn yen kosɛbɛ i b'i ka lɛtiri sɛbɛn o de la par exemple an bɛ tubabukan ta i y'i ka lɛtiri sɛbɛn tubabukan na k'a fɔ i fa ye an bɛ nin jamana in na tɔɔrɔ t'an na n ye 100,000 bila ka taa i bɛ 50,000 kɛ k'i dɛmɛ sojɔ la i bɛ 10 di n baw ma lɛtiri ma ban i y'a kuru k'a bila e fa tɛ tubabukan mɛn a ye bataki minɛ a bɛ mun kɛ sisan min bɛ lɛtiri in kɔnɔ jɔnni bɛ se k'o fɔ ale ye a bɛ min faamu n'i ko non lɛtiri ye tubabukan de ye tubabukan de don ni tubabukan don a nana di min ma o tɛ tubabu ye a tɛ tubabukan mɛn o tuma na sisan pour que a ka nin kɛ lɛtiri sɛbɛ ye fo a ka bɔ tubabuw ka kan na nin bɛ min mɛn k'a fɔ ye o bi lɛtiri in faamu kan min na o de ye lɛtiri yɛrɛ ye a bɛ faamu alors tubabukan mɛnna dɔ welela o ye cɛkɔrɔba ka lɛtiri kalan ko i denkɛ ko k'a ɲuman sera tɔɔrɔ t'a la a ye 100,000 bila ka na i ka 50 kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ so jɔli la i ka 10 d'a baw ma lɛtiri ma kalan mais est ce que tubabukan fɔra cɛkɔrɔba ye bamanankan de fɔra ye ni e ko lɛtiri sɛbɛnna kan min na k'o de ye kan ɲuman ye n'a tor'o la wari in kɛcogo tɛ dɔn tumana nkalonfin de don u kana aw kunkolo yɛlɛmɛ ko arabukan de ye ala kan ye n'i bɛ ko o ko kɛ arabuw ka kan de don arabu ye siya de ye siya tɛ ala ye o alors i ye ala dɔn kan min na dɛ o de y'i ka alabato kan ye an bɛ sa nin de kan fo ka se ala ma adamaden banna yɛrɛ la mais arabuw jo don u k'u ka kan bonya arabuw jo don u ka taasubu kɛ u ka loga u ka kan kan c'est normal an yɛrɛ t'an yɛrɛ fɛ de n'o tɛ anw man kan ka anw minnu bɛ kuma bamanankan na anw man kan ka kan bila bamanankan kan mais n'i ba n'i yɛrɛ la ala yɛrɛ bɛ ba i la anw ye ala dɔn kan min na o ka bon anw bolo k'a bɛɛ ye kuranɛ tɛ kuma ye ko a bɛ fɔ kuranɛ ye cikan de ye ala ko a y'a kɛ tan a kana kɛ tan a ye nin kɛ a kana nin kɛ nin de tɔgɔ ye kuranɛ surakakanko t'a la anglais t'a la chinois t'a la n'i kɛra silamɛ ye dɔrɔn e ti arabuw ka kan mɛn kuranɛ dun jiginna o de la y a pas de problème mais ala ko wa yassarnahu lizikri fa hal min mudakkir ne ye kuranɛ nɔgɔya kofɔli la cogo bɛɛ la jeni mago b'a la alors i da ye i k'a fɔ chinois kɛ ye dɔrɔn a ka chinois kan na ala ye kelen ye boliko tɛ tiɲɛ ye sinji tugu i tile a b'o min mɛn chinois kan na dɛ o de ye ala ka kan ye o n'a ɲɔgɔnnaw n bi jɔ o de kan wa man balaga ka walanwala o yɔrɔ la anw tɛ maa si kafiriya ko i ma baya kɛ an m'o fɔ mais an ye mɔgɔ kan nin kafiriya ala ye mɔgɔ min kafiriya maa o maa ye kuranɛ aya kelen sɔsɔ i kafiriyara i mɔgɔ kɛlɛtɔ mana ala kɛlɛ i mɔgɔ ma sa a ye ɲuman kɛ ɲuman min e yɛrɛ ma b'u yɛrɛ la fo a bɛ kuranɛ de kɔnɔ a bɛ ala kira ka hadisaw la jɛlen don ni maa min y'o kɛlɛ i y'ala de kɛlɛ munna anw tɛ maa kafiriya ko i ma baya kɛ hali n'i ma baya kɛ anw b'i kɛ silamɛ
ka d'a kan alakira ko wa man balaga ko ni kuranɛ ci ye min sɔrɔ e ta ci na cogo man ɲɛ parce que a mana e ka danaya sira fɛ nka hakili b'i la dɛ ni tiɲɛ ni nkalon fɔra yɔrɔ o yɔrɔ hakilitigi bɛ tiɲɛ faamu ala ka tiɲɛ jira an na ala k'an tugu a la na a innakum a ko aw kafiriw an yɛrɛ tɛmɛna de a innakum latashhaduna aw bi seereya ɲininkali de don quoi k'a fɔ aw bi seereya anna ma allahi alihatan ukhra a fɔ aw bi seereya k'a fɔ ala wɛrɛ bɛ nin ala in bolo c'est-à-dire k'a fɔ ala wɛrɛ bɛ nin bɔɲɔgɔnko la min ye kabakolo da ka dugumakolo da aw bi seereya ko ala wɛrɛ bɛ yen non ala wɛrɛ tɛ yen muhamadu a fɔ la ashhadu ne kɔni tɛ seereya n'aw seereyara ko maa wɛrɛ bɛ yen ne mun tɛ seereya ko maa wɛrɛ bɛ yen maa wɛrɛ foyi tɛ ala kɔ muhamadu a fɔ i k'a dɔn ala ala kelen dama dɔ koyi bari'un mimma tushrikuna wa a yɛrɛw bɛ ka ala fara ɲɔgɔn kan min kɛ ne mamadu kɔ donnen don anw tɛ fila fara ala kan ɔ y'a ye anw tɛ fila fara ala kan ni kuranɛ aya de ye bari'un mimma aw ye min fara ala kan anw kɔ donnen don anw tɛ fila fara ala kan ɔ nin de kɛra balawu ye bi ka nkalon dama dama ta k'o maamu tiɲɛ hakika ka banna kɛnɛjala kan mais kunfin bɛɛ y'a faamu hali u karamɔgɔ kɛtɔ k'a nangari u b'a dɔn an karamɔgɔ fililen don parce que u b'a dɔn dekun bɛ diɲɛ kan bi i kana fila fara ala kan kɛmɛ fara ala kan mais sonyɛni ni jɛnɛya ni namara n'o sera ka dabila a bɛ lafiya yanni janimɛ don cɛ o mais n'i y'a ye karamɔgɔ yɛrɛ dɔ y'i labɛn ko a bɛ n'o sɔsɔ i yɛrɛ kan k'a dɔn alakira ye min fɔ karamɔgɔw ma a sera walahi ko karamɔgɔw bɛ na k'olu tɛ mɔgɔw wele ka taa yɔrɔ si ni janimɛ tɛ du'atu ila nar u mɔgɔw wele ka taa janimɛ de kɔnɔ mais i yɛrɛ b'a dɔn i tɛ wele ɲinɛ ma o parce que ala tɛ maa minɛ la yukallifullahu nafsan ala tɛ ni si minɛ fɛn na i tɛ se min na o tuma na ala ye hakili dɔ de d'i ma i mana da mɔgɔ o mɔgɔ la a kɛtɔ ka fɛn dɔ f'i ye ni nkalon don i b'a dɔn danaya bɛɛ kɔfɛ i b'a dɔn nin ye nkalon ye o de la a fɔra ko tiɲɛ tɛ dɔn ni cɛw ye dɛ cɛw de bɛ dɔn ni tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ dɔn ni cɛw ye cɛw de bɛ dɔn ni tiɲɛ ye n y'a misali fɔ ye ka kɔrɔ masalan i dan bɛ karamɔgɔba min na kutubu waliju min na o kana k'a bolo sin saga ma ko nin ye ba ye mais dulɔ minna k'a fɔ non saga don e yɛrɛ min y'a ka kalanden ye i bɛ fara i karamɔgɔ ka ba don mais ka sɔrɔ walahi i dan b'a la ko saga don i bɛ fara a kan a bɛɛ bɛ kule ba don ba don n karamɔgɔ in fɔ ba don mais ka sɔrɔ a bɛ k'a fɔ ba don a y'a dɔn saga don mana tiɲɛ tɛ dɔn ni cɛw ye cɛw de bɛ dɔn ni tiɲɛ ye na elezina a ko mɔgɔ minnu ni Allahu Taala y'u sɔn kitaba la n'o ye injila ni kitabu tɛmɛnenw ye u bɛ Muhamadu dɔn i n'a fɔ u b'u denw dɔn cogo min na nka mɔgɔw de don sa khasiru u ye bɔnɛni kɛ u yɛrɛ kun na olu tigitigi olu tɛ limaniya mais ka sɔrɔ kaida yɛrɛ min bɛ silamɛya la kaida kelen ni kira ni kuranɛ tɛ danfɛn si ka kuma t'i minɛ ko bila ta t'a la dɔ bɛ minɛ i bolo dɔ bɛ kɛru dingɛ kɔnɔ nin de ye silamɛya ka kaida ye kuranɛ ko min ani suna jɛlen ko min n'a bɔr'o la danfɛn si tɛ kun silamɛya kɔnɔ i mana bonya cogo o cogo silamɛya mago t'o la i ka kuma bɛɛ t'i minɛ i ka kuma bɛɛ t'i minɛ Imam Maliki tun b'a bolo sin kira kaburu ma
a b'a fɔ ni nin cɛ in ka kuma tɛ danfɛn si ka kuma bɛɛ ti minɛ fɛn bɛ minɛ a na fɛn bɛ fili a la hali Bukhari fama alimami Malikiw ye ni a nana fɔ ko kuranɛ kɔfɛ ko kitabu wɛrɛ tɛ yen Bukhari kɔ ye nin fɛn o fɛn bɔ nin bɛɛ de falen bɛ Bukhari kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛ Bukhari ka hadisa don a bɛ se ka ɲɛ a donna Bukhari la k'a sɔrɔ a ma fɔ non Bukhari man bɔ fili ma o Bukhari ma kira ye o n'i ye fɛn sɛbɛn ko kira ko tɛ e ma kira ye i fa ma ye n ko i b'a ta règle de la n'a nana nin sira in fɛ nin ka kan ka kɛ tiɲɛ n'a nana nin sira in fɛ a ka kan yuhtamal de don koyi n'a nana nin sira in fɛ a ka kan ka kɛ tiɲɛ mais u bɛɛ nin bɛra yahudiyaw bɛ ka drogue bɛ trafiquer ka don jamana kɔnɔ cogo min na yahudiyaw tun bɛ hadisa trafiquer ten de ka don n'a ye silamɛw ka bibliothèque kɔnɔ yahudiyaw tun bɛ mɔgɔ de sara miliyɔn na u bɛ nkalon da kira la ko kira ko tan ko kira ko tan k'a kuru ka d'i ma diwani minnu bɛ yen ni silamɛw ka alakira kumakanw bɛ mara yen sɔlɔ silam u b'a d'e ma e b'i dogo ka na min bɛ gardien la i b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ i bɛna hadisa dɔ lajɛ o tuma na e na wolow de don papiye kun tɛ yen a bɛ sɛbɛn wolow de la i n'o wolo de bɛ na n'i donna i b'i den tɔw sɔrilen bɛ yɔrɔ min na i b'i den k'a sɔri k'i yɛrɛ kɛ dɔ filɛla ye o tuma na e mana bɔ dɔrɔn ɲɛɲinikɛla dɔ bɛ na o bɛ na e ta in lajɛ a t'a dɔn ko e nana sɔri a ɲɛna ko a bɛ yen de o fana bɛ n'o ta k'o kalan o b'o sɛbɛn yahudiyaw fɛ yen an karamɔgɔ dɔ y'a lakali ɲɛna a y'a faso in tɔgɔ fɔ a ko hali sini olu de bɛ yahudiya bɛɛ ɲɛ wari la u ye dɔ de sara ka hadisa dɔ d'a ma ko a k'i jija k'a sɔri silamɛw ka bibliothèque hadisaw cɛla yahudiyakɛ in nana u ye wariba de d'a ma a ye mɔgɔw sara fo kana se bibliothèque gardien ma parce que o y'a sɔrɔ sɔmi kɛra ko ninnu na a donna n'a ye k'a sɔri i b'a dɔn cɛ in a ka hɛrɛ bɛna kɛ min ye o hadisa kolonba in dɛ ko don dɔ la u ka yahudiya ɲɛmɔgɔw y'a mɛn alimami Maliki bɛ ka hadisa in lakali alakira ka misiri kɔnɔ ko kira ko tan u ye cɛ ka famille ko hali bi olu de ka wari ka ca bɛɛ ta ye parce que u ye min ɲini u y'a sɔrɔ c'est-à-dire an ka kitabu falen bɛ nin de la kira lagosikanw n y'a fɔ aw ɲɛna yan ka kɔrɔ Bukhari yɛrɛ kɔnɔ ko alakira sɔlɔ salam a wulila ko a bɛ seli a bɛ hakɛ to lawa jalen a ka fini na ko an b'a Aisata bɛ ka a bolongani kɛ ka a walaki ka bɔ a ka fini na a bɛ ka seli mais pourquoi tout ça nin bɛ fɔ kun an yɛrɛ ka kitabu baw de bɛ ka nin fɔ kira ma ni kafiriw wulila ka film b'o kan aw bɛ muruti ka jɛ nin kɛlɛ a binna kan o de la a ni hakili ka baara kɛ dɛ a bɛ ka na aw ka tile bɛna bɛn waati min ma a ma nɔgɔ parce que manamanakan ninnu mɔgɔw fara a la kaban n b'o fɔ ye dɛ an ka seko n'a y'a sigi ta a don dɔ la wula fɛ seko ba sigilen a wɔsira a y'a lajɛ a ko Jibirila ni alakira taatɔ filɛ an tɛmɛna an karamɔgɔ an bɛna tɛmɛ ninnu kan sisan ninnu bɛ hakili minnu sɔrɔ hakiliw kɔrɔla kaban hakili kuraw bɛ ka na n karamɔgɔ y'a kɛ ta ka Jibirila filɛ tɛ dɛ hali n'a ye Jibirila jira i la sisan a ɲɛ bɛ ɲini est ce que Jibirila don o recherche bɛ daminɛ de mais ka da kumaw la ten walahi n bɛ an balimakɛ dɔw fo ɲɛ b'a la Sirifula TV la a bɛ ka kuma ala k'a sara yarabi ala k'a n'a laban ye a ko a ɲɛ bɛ denmisɛnninw caman na minnu b'o tɔrika kan
u bɛ walejuguw kɛ ko seko bɛ t'u kisi ale yɛrɛ ye tɔrika den de ko seko ko ala de ye seko da e ko ala sɔsɔ ko seko bɛ e tila ne ye kamalennin filɛ ne ye dugawu k'a ye amin a y'a cɛsiri dɛ et puis denmisɛnw a ye recherche de kɛ a ye kow ɲɛɲini ni manamanakan ninnu c'est à dire pour que ka silamɛya défend an bɛ ka k'o de fɔ ye n'o tɛ ni silamɛya tora tan a ma ɲi a ma dɛ a ma ɲi fɛnjugu bɛɛ nana bi min bɛ silamɛya nege bɔ min bɛ mɔgɔw tigɛ a la mɔgɔ fagaw nitigɛw bɔnmudenw mɔgɔ faga ka bɔ a denninw kɔrɔ silamɛya tɔgɔ la kodɔnna yɛrɛ u banna silamɛya la kaban mais o dama tɛ a dilaw de bɛna baara kɛ foyi t'an bolo Bukhari ni Muslimu kɔ fɛn minnu b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ o ma ɲi silamɛya yɛrɛ ma n'a développera wa o bɛɛ de bɛ ka tɔmɔ bi Iridawul Kabir n'i ye kerecɛnkɛ Rashidi ka kuma mɛn i jigi bi tigɛ ko ni alakira musow bɛ fɛ cɛ min ka don u kan ko alakira ko n'i ye maa min sin min dɔrɔn k'o y'o kɛlen i ka zima haramu ye i bɛ se ka don a kan cogo min ka di k'o la ko an ba Ayisa tun b'a sin de bɔ ka don walicɛw da pour que u ka se ka don a kan so ye Bukhari an ka kitabu falen bɛ nin de la amin o la baara b'aw bolo dɛ aw minnu bɛ ka na ani waati min bɛna bɛn a ma ɲi seko ko kuma k'i kun jan ko alikaba filɛ an dɛmɛ n'o ka sa o hakili ni hakili dalilu ni dalilu ala ka a bɛ yafa ma kuma janyana kojugu naam wa in yaraw kulla ayatin o do wa n'u ye aya o aya ye u ti limaniya o aya ye n'abada hatta fo kuma yi se n'u nana e Muhamadu nɔfɛ u bɛna e sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ i y'a ye sa kuma in bɛ nin de kan u bɛna alakira sɔsɔ de lamɛnni min don ɲuman lamɛnni tɛ u bɛna lamɛn tariw n'a lagosi o de la ala ko n ye hakilina kɛ k'u dusukun datugu ka wakuru don u tulo kɔnɔ mais ala yɛrɛ m'o kɛ u yɛrɛ de ka baara y'o kɛ parce que n'u nana kira yɔrɔ la yujadilunaka hatta iza ja'uka n'u nana ye Muhamadu yɔrɔ la kuranɛ kala yɔrɔ in na yujadilunaka u bɛna e Muhamadu sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ kafirinw b'a fɔ nin kuranɛ min filɛ nin tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka manamanakanw kuranɛ y'o de ye bon fɛngɛ a tɔgɔ ye di Rashid ale fana bi nin fɛn ninnu de ta k'a fɔ kuranɛ sɔsɔra k'a fɔ ala kumakan tɛ k'o tɛ bi ye ko mais ni kodɔnna yɛrɛ y'a lajɛ ko i b'a dɔn kuranɛ tɛ ala kumakan ye ala kumakan tɛ u bɛ tila k'o dalilu ta min parce que problème ye min ye olu ti silamɛya lagosi i n'a fɔ anw bɛ ɲɔgɔn lagosi cogo min na la u bɛ silamɛya lagosi ka tila ka silamɛya yɛrɛ lagosi dalilu ta silamɛya yɛrɛ de kɔnɔ k'a lagosi an ba Ayisa Bukhari kɔnɔ ko kira ko ne kɔni tɛ ne m'e ka ala ye dɔwɛrɛ la min ka di i ye kɔni a b'o sɛbɛkɔrɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ ko nin y'an ba Ayisa yɛrɛ ka kuma ye ko an ba Ayisa tɛ se k'a fɔ kira ma kuranɛ tɛ tiɲɛ ye ko mais ko ne m'i ka ala ye cogo wɛrɛ la dɛ min kɔni ka di i ye a b'o de f'i ye kuranɛ ça fait a bɛ sɔrɔ ka a bɛ na ni minnu ye ne tɛ sɔn k'o fɔ aw ye yan parce que a ka jugu kunkolo ma mais minnu ye dɔɔnin kalan olu bɛ se k'a lajɛ u bɛ bɔda sɔrɔ et puis fɛn dɔ fana a man ka fili dɛ parce que fɛn min bɛ n'i ka fɛn dili tigɛ i kan k'o kunbɛn dɛ mais an ka karamɔgɔ dɔw bɛ yen u manamanakan ma ala de bɛ kuranɛ kɔlɔsi ala de b'a kɔlɔsi ala de b'a kɔlɔsi
ko dɔn kuma de fɔra kɛ n'o tɛ Ala de b'a kɔlɔsi Ala de y'aw bila k'a kɔlɔsi aw minnu ko a dan bɛ Ala la aw de b'a kɔlɔsi o de ye Ala ka kɔlɔsili ye ni jugu wulila aw de bɛ jugu kunbɛn k'a fɔ i ye nin min fɔ nkalon don a dalilu ye nin a dalilu ye nin o de b'a kɔlɔsi o tuma na an b'an janto nin de la fɛnjuguba bɛ silamɛya nɔfɛ walahi n'i ye ninnu ka kuma Arasidu kelen tɛ quoi u camanba de don mais Arasidu comme ale ka très généralement ale bɛ kuma fusaha de la arabukan jɛlen walanwalalen kuranɛ durusilen don a fɛ a fa tun ye alimami de ye dugu in na i kɔrɔ yan Maroc mais o de kafiriyara ka tasuma da silamɛya kan bi a ka bon hakili ma et puis a ka émission caman bɛ yen minnu b'a an ka karamɔgɔw b'a wele an'u bi ci ɲɔgɔn na mais i yɛrɛ jigi bɛ tigɛ n'a ye émission kɛ sisan ka silamɛya dɔgɔya ka kira dɔgɔya ka a ko kira tɛ kuranɛ tɛ tiɲɛ ye a bɛ na ni dalilu ye ka sɔrɔ ka chose ka téléphone labila ni karamɔgɔ min bɛ se ka na an karamɔgɔ dɔw bɛ sin ka min kafiri a b'a fɔ wala ko silamɛw bɛ se nin de la mɔgɔ neni k'u bɛ se fɛn o fɛn na mɔgɔ neni don bon mais an tɛmɛn'o kan o ni mɔgɔ miliyɔn de bɛ k'a lamɛn alors n'a ye téléphone labila n'e ko a kafiri mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'a lamɛn bɛɛ b'a ye non nin t'a jaabi ye i y'a neni de tuma na o kɔrɔ ye dalilu t'aw bolo dalilu t'aw bolo o de la sisan denmisɛnnin dɔw wulilen bɛ Egypte sisan olu dugawu bɛ k'olu ye nka u bɛ ɲini k'u yɛrɛ ɲini ka ban dɛ oui mais comme Egypte fɛn dɔ b'olu bolo mɔgɔ ka hakilila bonyalen don olu fɛ yen tant que i ma dansago mɔgɔ dɔ kunna sariya b'i bolo diinɛ na quoi e y'a faamu cogo di a fɔ o denmisɛnnin ninnu wulilen bɛ k'a fɔ n'i ye mɔgɔ faga c'est à dire k'a fɔ ko n'i bɔra silamɛya la man badala diinahu faqtuluhu qatlul murtad o ko non ko tiɲɛ tɛ k'a ka haramuya ni i ka diinɛ bila k'a fɔ i bɛ faga k'o tɛ yɔrɔ si k'u ka kuranɛ lajɛ kuranɛ mumɛ bɛɛ k'a ten u bɛna ni dalilu fana ye Ala ko ni maa min bɔra a ka diinɛ na ayiwa ka Ala bila ko n'o sara ko o kunnankolama de bɛ sa a bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ komi Ala m'a fɔ maa si k'a fa u bɛna ni dalilu ye ka na ni dalilu ye parce que u y'a jira ko silamɛya ye jagoya diinɛ de ye ni i bɔra a la u b'i fa f'i ka to a la de o tumana k'o b'a ye n'i ye mɔgɔ kɛtɔ ye ka mɔgɔ dɛrɛ ko n'i ma to a la n b'i faga ko tiɲɛ de tɛ nin denmisɛnnin ninnu de ko k'o tɛ ko silamɛya bɛɛ n'i bɔra maa t'i faga o sisan u ni jeni bɛ ɲɔgɔn na u ni kerecɛn ninnu tɛ ɲɔgɔn na de u ni azaharu karamɔgɔbaw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sisan tuma bɛɛ u bɛ debabaw de kɛ a b'a hakili de t'o la ka to ka don ka kow ɲɛɲini ka to ka don ka kow ɲɛɲini a bɛ dɔ fara faamu kan kojugu ani ayatul rajim k'a fɔ n'i ye jɛnɛya kɛ i bɛ farala kɛru kamalen ko pɛtu ko farala kɛru tɛ silamɛya fan si fɛ et puis a bɛna n'a ka dalilu de ye kuranɛ kɔnɔ a jɛlen n'a nana ni kuranɛ dalilu ye ninnu bɛna ni hadisaw ye a fɔ mais ko hadisa ni kuranɛ o fila bɛ lajɛ u b'a fɔ kuranɛ kɔrɔ tɛ fɔ ni hadisa tɛ a b'a fɔ k'o ye sunatu bayinaw de ye sunna wulibaliw y'o de ye n'o tɛ sunna wulibali kɔfɛ hadisa tɔgɔ se ka fɔ kuranɛ kɔrɔ u wulilen bɛ ka jɔ olu kɔni b'u sɔn mais an yɛrɛ k'an labɛn dɛ parce que silamɛya mɔgɔw bɛ k'a faamu cogo min na a tɛ se ka taa ten a tɛ se ka taa ten dɛ a yɛrɛ k'a lajɛ Mali 95% musulman n'a sɔrɔla silamɛya faamu cogo ɲuman kun don jamana jumɛn kun bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ yan kan silamɛya sigilen bɛ laadiriya de kan ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn dɛmɛ fo alakira ye mɔgɔ bɔ silamɛya la sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ min mago ma kɛ silamɛw kungo la
man lam yahtammu bi amrina falaysa minna ko ni maa o maa mi cɛsiri anw silamɛw ka kɔfɛ i ye mɔgɔ dɔ sen karilen ye mobili b'i bolo k'a don i ka mobili kɔnɔ ka taa n'a ye senfurakɛyɔrɔ la i ye mɔgɔ dɔ ye a ka surafana ka gɛlɛ a ma k'i seko k'a ye i ye mɔgɔ dɔ ye a fililen don sira ma k'a minɛ ka sira jira a la c'est-à-dire an kungo mɔgɔ min mago ma kɛ silamɛw kungo la Alakira k'o tɛ silamɛw dɔ ye fiyewu bon n'an ye nin kayida in ta ni baara kɛra nin kan nin silamɛ camanba in cɛla jamana bɛ lafiya mais au contraire balawu bɛɛ bɛ bɔ silamɛ minnu b'u ye silamɛ ye o ɲɛmɔgɔw ni o fɛnw alimamiw balawu bɛɛ bɛ bɔ olu de ka yɔrɔ la Ala ka hakili ɲuman d'a ma na wahum ka sɔrɔ olu tigitigi yanahawuna u bɛ mɔgɔw fatani ka bɔ kuranɛ ma u b'u yɔrɔ janya kuranɛ na u tɛ ka foyi kɔni halaki fo n'a kɛra u yɛrɛ kun ye dɛ nka u t'a kalama ayiwa nin yɔrɔ in nin sababu nuzul kuma min b'a la sisan an y'a fɔ aw ɲɛna an karamɔgɔ a fɔ ne ta in tununnen donna wa hum yanhawna anhu ko u bɛ mɔgɔw gɛn naha min naha yanhawna anhu u bɛ mɔgɔw gɛn ka bɔ kuranɛ ma wa yanawna shukran lakum wa yanawna u yɛrɛ b'u yɔrɔ janya anhu ka bɔ a ma bon sisan kuma fila jumɛn b'a la n ye fɔlɔ min f'u ye ka dɔmiriw kɛ kuranɛ ye walima ka dɔmiri kɛ Alakira ye sallallahu alaihi wasallam ko kira binakɛ dɔw tun bɛ yen ni kafiri ninnu k'u bɛ kira faga binakɛ ninnu ti sɔn yanhawna anhu u bɛ mɔgɔw bali k'u kana kira faga ko kira binakɛ 11 min bɛ yen ko olu bɛɛ cɛsirila kɛnɛ kan n'u k'u bɛ tɔɔrɔ se kira ma kɛnɛ kan olu b'a fɔ ayi a y'a to yen yanhawna anhu u bɛ mɔgɔw bali ka bɔ a fagali ma wa yanawna anhu mais u gundo la u yɛrɛ b'u yɔrɔ janya ka bɔ kira ma u ti don a ka diinɛ na u ti sɔn maa ka don nka kɛnɛ kan yanhawna anhu u bɛ mɔgɔw bali ka bɔ a fagali ma wa yanawna anhu mais u yɛrɛ b'u yɔrɔ janya ka bɔ a ma an ti gɛrɛ i la an t'i fɛ bon o ye minnu y'a kɛ kira ye mais minnu ye dɔmiriw kɛ kuranɛ ye olu ko wahum yanhawna anhu u bɛ mɔgɔw ladi ka bɔ kuranɛ ma wa yanawna anhu u yɛrɛ b'u yɔrɔ janya ka bɔ a ma u ti gɛrɛ a la na wa in yuhlikuna u ti foyi halaki fo n'a kɛra u yɛrɛ kun ye dɛ wa ma yashuruna mais u t'a dɔn k'u bɛ ka k'u yɛrɛ halaki na